sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ame tarata la avril kalo tile 28 san 2026 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn ni waati na aw minnu sɔgɔlen an na aw bisimila ka sɔgɔma na bamanankan kibaru kɔnɔ la kɛnɛ min na bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali fo ka taa se diɲɛ fan caman ma. An ka kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ kunungo wula fɛ an ka jamana premier ministre régional division Abdoulaye Mayiga kunnafoni kɛnɛ senfɛ a ye tafisibila kɛ ka ɲɛsin an ka fintilakaw ka ministre ale mun buruna jamana kumabɔli la fo ka taa se maa minnu ni olu bɛɛ lajɛlen buruna Maliko la. O siratigɛ kelen na maa minnu jogina ka sanga ni dɔgɔkun o bingani walew ye an ka jamana premier ministre ka fara kɛnɛyako ministre ani CNT ɲɛma u taara u ɲɛ da banabaatɔw kan kɛnɛyaso la Kati ni ka dugawu don kɛ u ye. Kunungo an ka fintilakaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko Kolokani mara kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw k'u ye kɛlɛ boloda Kidali ani fan caman fɛ ko Bamanciya wali n'u ya kɛlɛtigɛma maa 100 caman ɲɔgɔnw ko u ye olu daji ko wa kɛlɛw o bɛ to sen na yasa ka se ka jugu o sɔrɔ. Ani Kassim Tarawele an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ nin waati in na a ye munumunu salo min kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Marabolokɔnɔ kibaruw la Kayi musow olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ musow jɔyɔrɔ sigida o yiriwali la. Fɛn min ye Kulukorokaw baara ye a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ bɛ ka kɛ mariage ni o ye furu joona ka o ɲɛfɔ maaw ye. Kucalakaw bɛ ka wulikajɔ kɛ maaw ka se ka taxi ka o sara. Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ka ɲɛmaa mun ni o buruna. Irisiya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna Iran dɛmɛ ni ka wulikajɔ kɛ kumaɲɔgɔn ka se ka kɛ Iran ni Amérique ɲɔgɔn cɛ basigi ka se ka na. Ninnu de an ka sɔgɔmada in na kibaruw la kumaba dɔ ye sɔni sɔni an bɛna mun ɲɛfɔ kɛ aw ye. A y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruw sira bɛɛ lajɛlen na.
Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye avril kalo tile 28 san 2026 ko basigi cɛsiri wulikajɔ ani an kana baga ɲɔgɔn ma an k'o kɛ an taalan ye ka kɛ ni Sadio Kamara ka soma yɛlɛmali ye. Jamana ɲɛmaaw u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka ca nka kun fɔlɔ ye mun ye o ye tasibila ye yani Sadio ka janaja don cɛ. Tasibila yi ale tile filanan an bɛ ale la. Tile fɔlɔ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Mali ale dugu kɔnɔna na drapeau jiginna couvre-feu sigira marabolo caman kɔnɔ. Bamakɔ kɔnɔna na premier ministre ale y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye Sadio Kamara ka du kɔnɔ ani ministre bɛɛ lajɛlen sangafo i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laada la ka taa o baara timɛ. O kɔfɛ maa minnu joginna u taara u ɲɛda olu fana kan. Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna kun basigilen don. Maaw sera ka bɔ ka se u ka baaraw kɛ min ye an ka jamana kɔnɔna na fana wulikajɔ min bɛ finitigilakaw bolo o barika bonyana kununko tile ale ni su bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wa min ye couvre-feu fana min sigira Bamakɔ kɔnɔ n'a fɔra ko tile 3 don ale kan ka kun fori bi ni dɔwɛrɛ ma fara a kan. Premier ministre a ka munumunu salo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tilegan fɛ a ye kunnafonidilaw wele ka min ye ɲɛfɔli kɛ u ye. Min ye général de division Ablaye Mayiga a ka kuma sen fɛ a y'a yira k'a fɔ maa minnu filɛ nin n'u ye wulikajɔ in kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma laɲini belebele 3 o tun bɛ u bolo. A fɔlɔ ye min ye o ye ka siran don Malidenw dusukun na. Ablaye y'a yira k'a fɔ ko an ma siran an cɛsirilen wa halisa an jɔlen. Bɛn ni kelenya bɛ an bolo ka o kari ka sigana don ka Malidenw kɔ don ɲɔgɔn ma yaasa an bɛ se ka muruti ɲɔgɔn bolo cogo min. A y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ filanan kun filanan tun ye o ye. Nka min ye sabanan ye o tun ye sa an yɛrɛ cɛsiri min b'an na timinanja min b'an na ani bi baara kɛcogo min bɛ ka kɛ ni o ye an ka fasodenw yɛrɛ fana bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min ka se ka to sinsinko la o tun b'a fɛ ka dankari o la. Min ye premier ministre ye a ka laseli kɔnɔna na a ko ko Bamajɔlen ni ka wale u ye waleya min kɛ sibiri tɛmɛnen k'a laɲini la belebeleba tun ye ka fanga yɛrɛ dafiri min ye fanga cɛlatigɛ jɛkulu k'olu dafiri. Min ye furancɛla fanga ale bɛ baara min na nin ye ka se ka o dankari ko nka min ye an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ ni cɛsiri timinanja kɔnɔna na k'u ye jaabi min d'u ma ka kɛ ni général Asimi ale ka yamaruyaw kɔnɔna ye k'o ma dogo maa la. Bamaciwale ni ɲugawale kabaw kɔni bɔrɔntɔra fan caman fɛ an ka jamana ale yɔrɔ minnu na ni olu yɔrɔ ni binkɛra olu kan. Yɔrɔ minnu bɛ yen ni binkɛraw kan an bɛ se k'a fɔ duguba 4 nka binkɛra yɔrɔ 9 de la. N'i ye ko in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Kulukorokaw fɛ yen bin kɛra yen, Kulukoro Tiɲɛfalakaw fɛ yen olu ka zofɔrɔ ka yɔrɔ bin kɛra yen. Bin kɛra min ye Kati sabula ale fana bɛ Kulukoro de fɛ, Dio olu bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukoro fɛ, min ye Sewarekaw fɛ ani Moptikaw fɛ yen, Gao ale ni Kidal ni yɔrɔba ninnu ka fara Bamakɔ yɛrɛ kan olu de binkaliw kɛra. Ablaye Mayiga y'a yira sa k'a fɔ bi ko min ye cɛsiri ni wulikajɔ ni timinanja ye Bamaciwale kɛbaw kun tɛ min dɔn o ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw olu kɔni taabolo o falenna. A y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra avril kalo tile 25 ni o ma min fara maliyɛnw ka wulikajɔ ni cɛsiri kan o de la sa ko a bɛ dugudenw fo u ka cɛsiri n'u ka timinanja la don o don min ye jamana ye k'ale kɔkɔrɔma don. Ablaye ko ale dalen don Ala la, ale ye diinɛ matarafabaa ye nka a b'a yira fana maaw la k'a fɔ ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ wa min ye kuranɛ kolon min fana bɛ yen ko an ye Ala ta ye wa an bɛɛ lajɛlen bɛ segin Ala ma. A y'a yira sa k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ka fara Sadio Kamara kan n'u binna nin ko in kɔnɔna na u minɛna Mali jamanadenw na u minɛna maliyɛnw na u jɔyɔrɔ kun ka bon ale yɛrɛ bɛ seli u ye ka dugawudon kɛ u ye. A y'a yira sa k'a fɔ sɔrɔdasi kɛ u ka gun gana na min ye sɔrɔdasiw ye u ka kow kɛcogow la an'u labɛnnen don ko min kɔnɔna na o ye ka kɛlɛ kɛ ka faso ale bɔ nɔgɔ la ka faso ka i ni di k'ale kisi. K'a b'a dɔn k'a fɔ ko général Sadio Kamara maa min don a sɔnna ka sa k'a to kɛlɛ la faso i n'a fɔ a y'a laɲini cogo min na o la a bɛ dugawudon k'a ye. Bi hakilina ni miirinaba min tun bɛ Sadio Kamara la ni a y'o ta k'o kɛ baarakɛla ye ni ma far'o kan bi foyi tɛna bɔ o la ko wa k'ale hakilila tigɛlen don k'a dɔn k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka gun kana kɛlɛw ye
a wuli ka jɔ n'a cɛsiri kɛ babu ye a laɲini belebelebaw ye mun ye o ye ka jamana kisi ka jamana tanga k'i yɛrɛ ni bi wa ale sigalen t'a la fiyewu k'a fɔ ko bi min ye sigana bɛ ko la k'a fɔ ko wolomasiri tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen tɛ o ko kelen kan n'o ye ka wuli ka jɔ kɛ su ani tile k'a bɛ dugawu don kɛ min ye waleya minnu filɛ nin n'o olu kɛra an ka jamana kɔnɔ a ɲɔgɔnna a kana an sɔrɔ an k'an faso kanu an ka k'an faso fɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na fana a y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen bi ni maaw kɛlen ka hakilila jugu don kunna n'u bɛ k'u bila baara jugu la n'u bɛ k'u bila waleya cɛ jugu la k'u k'a jateminɛ dɔrɔn olu ka jamanaw kɔnɔna na munna ni ɲɔgɔnnaw tɛ kɛ yen munna tɛ ni ɲɔgɔnnaw kɛ yen munna ni wulikajɔ ninnu ni cɛsiri ni dangari ninnu tɛ se ka ɲɛsin olu ka jamanaw ma k'a b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye waleya ye waleya mun ni a y'an sɔrɔ sibiri tɛmɛnen ko a ko tɛna to tan a y'a yira sa k'a fɔ ko jateminɛ bɛɛ bɛ ka sigi sen kan yaasa ko in misali minnu sɔrɔla kɔnɔ kibaru minnu bɛna na k'a la laɲini minnu bɛ yen bi ni jamana yɛrɛdenw yɛrɛ b'o fɛ o ka se ka sigi sen kan ko baaraw bɛ sen na Ablaye ko in tɛna na to tan a seginna kan ko wa ko in tɛna na to tan an ka jamana jɔnjɔn o min bɛ o sigi sabanan a y'o da ko waati ka gɛlɛn waati min bɛ maa se hɛrɛ ma waati min bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen se lafiya ma ko nka n'an y'an cɛsiri k'an timinanja k'an sɔmi janya k'a jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye Mali kurako ye a bɛ sɔrɔ k'a bɛ dugawu kɛ sa maliden bɛɛ lajɛlen Ablaye ka kuma kumabaw kɛrɛnnen kɔfɛ fana an y'a ye k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ waleya dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen maaw kan ka u yɛrɛ minɛ o la wolomasiri tabaw sigikun ye min ye o ye o baara ye i ye maa ye sigana bɛ i la ko la i ye maa ye i ma taa ko la i ye maa ye e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a dabolo n'a kɛcogo ma e ja ka na kiiri tigɛ i yɛrɛ ye balimakaw kana fara ɲɔgɔn kan ka taa ko fara ko kan tuguni aw bɛ se ka maa dɔ minɛ sigana na a bɛ se ka maa dɔ minɛ ni bisiki ye a bɛ se ka maa dɔ yecogo jateminɛ a bɛ se ka maa dɔ kɛcogo jateminɛ a y'a fɔ finitigilakaw ye olu k'u wasa don a la kiiri tigɛ an yɛrɛ ye an k'o dabila jalakili an k'o dabila an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka k'an faso fɛ an k'an faso dɛmɛ an bɛ waleya min kɔnɔna na bi na kibaruya jugu di an k'a dabila kibaruya jatigitan di an k'a dabila fɛn minnu bɛ yen n'olu an ka jamanadenw ja tɔ tigɛ an ka bɔ olu kɔnɔna na an k'an cɛsiri an k'an jija an ka wuli k'an jɔ an k'a yira k'a fɔ kow bɛ yen olu bɛ se ka kɛ maa tɔw la nka n'a kɛra anw na jaabi ɲuman bɛ an bolo ka ɲɛsin ma o ye fasoden ɲuman waleyaw ye an bɛ min ɲini fana o ye k'a yira sa k'a fɔ bi kibaruya caman bɛ yen olu bɛ fɔ nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kolo kan fɛn caman bɛ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ fɛn caman bɛ ka fɔ bi an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ kana fara maaw kan maa minnu bɛna jamana tɔ cogo bi sɔgɔmada in na anw b'a fɛ ka nin kibaruya ninnu di k'a yira la fana k'a fɔ min ye Welesebugukaw fɛ yen k'a daminɛ Welesebugu la ka na Bamako wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔba kɛ o sira in fana kan lakana bɛ se ka na cogo min na an ka kɛlɛkɛcɛw olu minnu tun bɛ Kidali bi bi na u bɛ ANEFIS dugu kɔnɔna na labɛnw bɛ sen na yaasa min ye kɛlɛ kura bɛ se ka boloda cogo min na Kidali dugu kɔnɔna k'o sɔrɔ nka min ye Kidali marabolo kɔnɔna na u ka jɔyɔrɔ minnu bɛ olu bɛ u bolo min ye Général Gamu ye ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw olu seginna kununko ka don Gawo kɔnɔna na a n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen labɛn kura de bɛ sen na yaasa min ye Kidali kɛlɛ a bɛ boloda k'o kura ye sabula maa caman y'a ɲininkali kɛ maa caman bɛ k'a fɛ k'a faamu armée ma bɔ Kidali nka armée tɛ Kidali dugu de kɔnɔna na bi baaraw bɛ sen na i n'a fɔ général de division Omar Baro Jara Baro kɛlɛtigi y'a fɔ cogo min na ka labɛn kura kɛ ka baaraw sigi sen kan yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ min fɛ an ka se ka sigi o kan ni mun ye kibaruyaw ye ale ni laɲiniw ye ale ni fɛɛrɛw ye an bɛ mun fɔ mɔgɔw k'u hakili to la an k'an cɛsiri an k'an jija an ka k'an faso fɛ an ka taa sara dabila an ka jalakili dabila an ka fara ɲɔgɔn kan nin waati tɛ ɲɔgɔn kofɔ waati ye nin ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn jalaki waati ye nin ɲɔgɔn tɛ hakili jagabɔbaw waati ye nin ɲɔgɔn tɛ ka bolodɛmani si ma waati ye nin waati ye ɲɔgɔn minɛ waati de nin ye cɛsiri waati ye nin ye timinanja waati ye yaasa an ka se ka nin ko in waati tɛmɛ an b'a fɔ fana bamananw ko ten ni dimi donna maa la waati min ni k'i b'a bɔ ni ma fara k'i bɛ dimi wɛrɛ fara a kan yaasa an kana dimi fara dimi kan an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an ka kɛrɛfɛ ko ninnu an k'olu to yen an ka jamana lajɛ sabula anw filɛ ko la nin ye o tɛ kɛ jamana si la k'i ka tila ka don i sen kan i ka se ka wuli ka jɔ kɛ an k'an ka jamana ɲɛmaaw an k'u dɛmɛ fɛn minnu fɔra k'an ka olu kɛ an k'olu sinsin an ka taa olu sira fɛ yaasa an ka se ka bɔ nin waati gɛlɛma in kɔnɔna na ka se ka baaraw boloda min bɛna na ni yiriwali ye min kɔni ka ɲi jamana ɲɛmɔgɔ ka leçon ta nin ko in na u k'a dɔn k'a fɔ min kɛra jamanadenw sigilen don k'u fana filɛ o la a bɛ fɔ maaw la kosɛbɛ sɔgɔmada in na Fala ye Keyita nin kun ye an ka laseli ye k'e yɛrɛ fo min ye ba nana ye Ana Jara ale ni Famara nin y'a ka sɔgɔmada in na kibaruya ye ka da aw ma a k'an bɛn waati wɛrɛ
n'an seginna ka na kumaso kɔnɔ yan nɔ an bɛ taa kunungo kunnafoli kɛnɛ sen fɛ an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maiga a ye kuma minnu fɔ Kasim ye i da don a kumaba ni a kumabaw caman na k'a lase aw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na maliden bɛɛ lajɛlen kan ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka wulikajɔw kɛ yaasa lakana bɛ se ka sinsin yaasa an ka jamana bɛ se ka kɛ jamana dumanba ye falamete fan fɛ an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maiga a ye laseli mun kɛ an ka jango lajɛ. An bɛ kɛnɛ min kan bi an dusukun kamikaminen don k'a kɛ kunun jamana ɲɛmɔgɔ ye gafe dɔ ta mun bɛ du national instauré an ka jamana kɔnɔ tile 2 ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔn a n'an jɛɲɔgɔn a n'an terikɛ a n'an balimakɛ le général de corps d'armée Sadio Kamara n'o ye défense ministre de la défense ani ancien combattant ala ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ ale mun ni tora la ani mɔgɔ wɛrɛ mun ni tora incident terroriste mun kɛra le 25 avril ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yafa k'u ma an kɔn kiti min na ala k'a nɔgɔya o ye an bɛɛ bɛna jɛ kiti min na don la ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen o tɛmɛlen kɔ minnu joginna nin incident ninnu senfɛ an bɛ ala deli ala k'a nɔgɔya tɔɔrɔ min b'u kan ala k'a tɔɔrɔ dɔgɔya an bɛɛ miiri b'a la le 25 avril donc samedi tɛmɛlen fajiri bɛ seri tuma min na alors que jatigɛ walew u ye kojugu ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma incident kɛra fan caman na Kati b'o la région b'o la Kidal b'o la Gao b'o la yɔrɔ damadɔ b'a la n'a jateminɛ c'est que incident mun a kɛra cogo min na ka incident terrorisme ka bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ani a kɛra ni fanga mun ye o b'a jira k'a fɔ n'i ko terrorisme kelen tɛ se k'o kɛ ni mɔgɔ t'a kɔfɛ donc mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ an tɛ sɛgɛn k'o fɔli la terrorisme a bɛ k'an ka jamana kɔnɔ cogo min na terrorisme kelen tɛ se mɔgɔ de bɛ u jukɔrɔma tintin pour que nin kojugu nin bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na u ka laɲini kun ye mun ye laɲini kun ye k'an jatigɛ ou bien k'a fɔ k'u b'an papa mais ala barika la k'a kɛ bi in na an ma siran o si tɛ papa wa ni ala sɔnna ma an tɛna siran c'est fɛn kelen b'an bolo an ka jamana an tɛna taa yɔrɔ si fɛ u ni ka siga don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ c'est bɛn ni keleya ko ka gɛlɛya don an ka jamana kɔnɔ la donc ni ala sɔnna vraiment o fana tɛna latigɛ jugu yɛrɛ ka laɲini kun ye mun ye a fɔ ko terrorisme a yɛrɛ kun ka jugu ni terrorisme ye laɲini kun ye u yɛrɛ bɛ se ka na fanga la cogo min na et que fanga jɔsenw ka dakari ko la ani an bɛ baara mun na camancɛ fanga kɔnɔna la n'o ye refondation ye ani Mali kura bɛ se ka lasabati cogo min na ka dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na mais ala barika la an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri jamana ɲɛmɔgɔw ka miiriya n'a ka cɛsiri kɔnɔna la k'a kɛ vraiment u ka laɲini ma se ka sabati n'a jateminɛ terroriste dama mun fagara ni yɛrɛ senfɛ an ka jamana kɔnɔ a ka ca ni 100 ni kɔ ye a b'o yɛrɛ sanfɛ a ka kan nin kɛnɛ kan an ka sɔrɔdasiw vraiment k'u fo k'u waleɲuman na u ka cɛsiri la n'an ko terrorisme fɛn mun don tubabukan na a bɛ fɔ ko asymétrie aw bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na ni terrorisme bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na kɛlɛ kɛ cogo tɛ mais je crois que incident minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ a ka kan an ka bɛɛ hakili sigi k'a fɔ faamuyali min bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna ma o baara bɛ sen na fiɲɛ yera yɔrɔ min na ni ala sɔnna o fiɲɛw bɛ corriger ani fiɲɛ ma yɔrɔ min na ni dɔ kan ka fara o kan ni ala sɔnna dɔ bɛ fara o fana kan a ka kan nin kɛnɛ kan an ka population fana fo ma population ka wulikajɔ k'a kɛ ani sɛgɛn b'u kan depuis camancɛ fanga daminɛra ma dogo mɔgɔ si la jugu ka laɲini tɛ foyi ye an bɛ camancɛ fanga la ni laɲini ye mun ye u bɛ se ka ban cogo min na k'a kɛ ala barika la population ka wulikajɔ vraiment bi n'u ka dɛmɛ u ye dɛmɛ mun don an ka sɔrɔdasiw la an bɛ u deli hali bi u ka dɔ fara a kan mais a ka kan fana vraiment u kana céder k'a fɔ k'u bɛ u ja kana tigɛ n'u mana fɛn u segalen bɛ mun na polisiw n'u sɔrɔdasiw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na vraiment u ka gɛrɛ olu la ka ɲɛfɔ olu ye an bɛ jamana min kɔnɔ diinɛ jamana don n'an ye kuranɛ ta
ala ka kumakan barikama fila b'o kɔnɔ donc a kan vraiment n k'o fɔ kuma fɔlɔ o ye ko ala ka dantanfɛn adamaden jako t'a la an ja an man ja an bɛɛ bɛ taa an da don la a filanan ala de y'an dan ala barika an bɛ sigi o ala kelen na o b'a jira k'a fɔ ko ala de ta ye nin ye an balimakɛ mun ka kalifa busila la général Kamara ni mɔgɔ minnu victime minnu tora ni incident ye senfɛ u ka jɛnatigɛ kɔnɔna la u ye waleya mun ta u b'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ala ta ye nin ye mais fɛn dɔw bɛ yen o adamaden yɛrɛkun ka cɛsiri i bɛ fɛ ka laɲini mun di ka jɛnatigɛ ma o ko bɛ i yɛrɛ bolo vraiment minnu ni tora la n'o ye an balimakɛ général Kamara ni mɔgɔ wɛrɛw olu ye sira mun ta n'o ye ka sa an ka jamana ye ka k'i ka jamana fɛ donc vraiment ka kan maliyɛn minnu bɛ o sira kan wa maliyɛnw ka ca maliyɛn minnu b'u ka jamana fɛ hali bi an bɛ ala deli ala ka dɔ fara olu ka jamana kanu kan minnu fana bɛ yen minnu bɛ ko wɛrɛ kɔnɔ nin kɛnɛ in kan k'a fɔ k'an bɛ jigilatigɛ adamadenya la an tɛ se k'o fɔ n y'a fɔ cogo min na ala de b'an bɛɛ da mais a ka kan k'a f'u ye ka k'i ka jamana fɛ cɛ wagati t'a la se ka kɛ dɔw bɛ fili sira kan donc ka k'i ka jamana fɛ wagati t'a la donc an b'u wele u k'u kɛcogo an'u ka kɛwalew u ka se ka o falen minnu bɛ an ka maliyɛn minnu bɛ yen an balima minnu bɛ yen minnu ni dugukɔrɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka insécurité propager an ka jamana la u yɛrɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ k'u dɛmɛ ka terrorisme o projet o kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ hɛrɛ min b'a la u yɛrɛ k'u yɛrɛ ɲininka munna o tigiw u t'a k'u yɛrɛ fɛ je crois que n'u yɛrɛ ɲininka o la u bɛ ko caman faamuya donc vraiment an bɛ ka segin k'a fɔ maliyɛnw ye an bɛ sira mun kan tagabolo wɛrɛ t'a la kɛlɛ minnu a kɛlɛ ka gɛlɛn parce que n'i ko ko yɛrɛya i ka bɔ jɔnya kɔnɔ i ka k'i yɛrɛ ye ta ka k'i ka jamana ye kɔlɔlɔ caman b'a la donc an tɛna bɔ o sira kan parce que sira wɛrɛ t'an bolo sira wɛrɛ kelen b'an bolo o ye ka to o kan parce que dugu fila t'an bolo dugu kelen b'an bolo o ye Mali ye an tɛna taa fan si fɛ donc vraiment ka kan bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kɛlɛ ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la mais mun fɔlɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kuma caman ka kuma bɛ laban ni hakilina jigin ani wele k'a fɔ n'i ko ko Mali kura mɔgɔ kelen ka baara tɛ gouvernement ka baara tɛ CNT ka baara tɛ institution ka baara tɛ bɛɛ lajɛlen de don donc vraiment ka kan bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka jamana an bɛ mun ɲinina jamana ko la o ka se ka sabati vraiment n bɔra kuma la an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Halisa ka sanga ni bingali wale mun ni o dara an ka jamana kan sibiri ani karidon an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga ka fara CNT ɲɛma kan ni o ye général du corps d'armée Maliki Diaw ye fo ka taa se kɛnɛyako minisiri ma kunungo u taara se Kati kɛnɛyaso la yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu joginna ka taa o ɲɛ da o kan o kɛnɛ in kan kɛnɛyaso in ɲɛma kun kɛlen bɛ ka u bilasira ni an ka jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la jamana ɲɛmaa tɔgɔ la premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu joginni filɛ nin ye o joginna faso kɛlɛ de la wa u ye kalikan mun ta jamana kɔnɔdenw ye ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛ malidenw ni u bololafɛnw lakana ka sanga ni binganikɛlaw ni o ye jafara wale tigilamaw olu ka nin wale jugu in ye ko mun kɛra sababu ye ka u jogin k'a ka kan ka dɔwdon kɛ ka ɲɛsin u ma wa ministre yɛrɛ k'a fɔ ni o ye premier ministre ko a nisɔndiyara bawo maa caman bɛ a la ko minnu sera ka kɛnɛya wa dɔw yɛrɛ seginna ka taa u ka jabalaw la u kɛnɛyara minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kaw ka gɛlɛ premier ministre yɛrɛ k'a fɔ dɔwdon ka k'u ye wa ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kɛnɛya tigilamaw u bɛ baara suguya bɛɛ lajɛlen na ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don ni banabaatɔ ninnu ma u ye wulikajɔ minnu kɛ ka jamana kumabɔ u joginnen mun kɛra nin ye ko ka dɔwdon kɛ ka ɲɛsin ma wa ko
jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka fara maa ninnu kan ka dugawu kɛ aw ye ani an bɛ dankun min ka bi k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ kan fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa bɛn ni keleya o bɛ se ka sinsin kunun ko an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye journal division Umaru Jara ye ale ye cikan bɔ cikan min na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko bingali wale mun ni a taara ka ɲɛsin an ka jamana yɔrɔ caman ma ka sanga ni avril kalo tile 25 ye o kɔfɛ ko an ka cɛfini tabaw ye baaraw boloda kunun ko Kolokani ni o bɛ Kulukoro marabolo fɛ journal division Umaru Jara yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛbalenw ye wulikajɔbaw kɛ wulikajɔ mun ni u y'u ɲɛsin Bamanan waleɲuman kalo tigilamaaw ka daga dɔw ma Kolokani kɔnɔna la ko moto ani fo ka taa se Bamanan waleɲuman kalo tigilamaaw u ka munumunu salo dɔ kɔnɔna la ko an ka cɛbalenw ye u viser ni o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye an ka pankulu k'u ye u susu susuli mun n'a kɛra sababu ye ka Bamanan waleɲuman kalo tigilamaa ninnu u kɛmɛ ani kɔ caman ka u daji an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ cɛbalenw fo minnu ye nin baara in kɛ ni baara kɛcogo ɲuman ye ani faso kanu ye wa ko Bamanan waleɲuman kalo tigilamaa ninnu ko u kɛlɛli ani fo ka taa se u bɛ wo kɔnɔ an ka jamana dugukolo fan fan ko a baaraw bɛ to sen na yaasa u bɛ wo kɔnɔ ka se ka taa u so ci yaasa lakana bɛ se ka sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ fintigilakaw ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ to sen na ka se ka jugu kɛlɛ yaasa an ka jamana a bɛ lafiya Welesebugu ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ kunun ko tɛnɛ ko o sira kun minɛnen don nka an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati ni Bamanan waleɲuman kalo tigilamaa dɔw tun y'a ɲini k'u bɛ taa nin sira belebeleba ninnu ka u datugu an ka cɛfini tabaw ko u ye hiri kɛ u kan ni ka taa u daji ka u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen a yɛrɛ k'a fɔ kunun ko wula fɛ sira in a labilala maaw y'u ka munumunu salo kɛ ko fo ka taa se sira caman ma yɔrɔ mun na ni maaw tun yɛrɛ k'a fɔ k'u kun jɔrɔlen don journal Essor ka fɔ la ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ka bɔ Bamako ka na Welesebugu o b'a la Bamako ani Kayi sira o fana b'a la ani fo ka taa se Bamako ni Mamaribugu ni o ye Lagine sira fanfɛla ninnu ye o siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ kɛ a sira ninnu sera ka kɛ sababu ye ka sira labila maaw taara u magoɲɛciw la k'u ka baaraw kɛ kunungo ka sanga ni kunungo avril kalo tile 27 ye an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ye munumunu salo kɛ Bamako dafɛla bɛɛ lajɛlen na Kati fo ka taa se Senu ani Kulubani a lamini bɛɛ lajɛlen o munumunu salo kɔnɔna la yɛrɛ lamɛn k'a fɔ kunungo circulation kɔni maaw tun bɛ ka taa u ka ciw la i n'a fɔ foyi tɛ baw ko maaw dusukun minɛ k'a fɔ cɛfini tabaw bɛ baara mun na a ka kan bɛɛ lajɛlen ka fara u kan wa ko an bɛ dankun mun kan bi wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ cɛbaw bolo ni o ye an ka fintigilakaw ye maaw bɛ ka o kɔkɔrɔma don ni ka yɛrɛ k'a fɔ kunun basigi kun kɛlen bɛ yen nka fɛn mun ye couvre-feu ye ko ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye o baaraw kun cɛra bi sɔgɔmada in na 6 heures nka an ka fintigilakaw ani fo ka taa se marabolo ɲɛmaa kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko couvre-feu ni mako jɔra a la dɔ bɛ se ka fara a kan nka an bɛ waati min na ko bi ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye couvre-feu min kun bilala sen kan Bamako na la ka daminɛ 21 heures ka se 6 heures ma o baaraw o kɔni kun cɛra nka fɛn mun ye a bɛ se ka ko kura ni an ka jamana marabolo kɔnɔna ɲɛmaa fo ka taa se Bamako marabolo ɲɛmaa ni o ye gouverneur ye ale ka hakilina kuraw ye Faransikaw bara kunun ko maliden mun sigilen bɛ yen nɔ olu ye wulikajɔbaw kɛ Montere kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko maliden caman bɔra ka se ka t'u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ani fintigilakaw ma Faransi kɔnɔna la yɛrɛ lamɛn k'a fɔ maliden mun bɛ yen nɔ u fanga ka bon kosɛbɛ o de la diaspora yɛrɛ k'a fɔ olu tɛ to bolokɔfɛfɛn nin ko in na bawo k'u kamana gan bɛ u bɛ tunga fɛ nka ko mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ u ni bɛ jamana fɛ u dusukun ni o hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ ka fintigilakaw kɔkɔrɔma don o de la maliden mun sigilen bɛ Faransi u ye faraɲɔgɔnkan belebeleba kɛ Montere faraɲɔgɔnkan mun na ni a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko Mali den bɛɛ lajɛlen dusuma kasilen bɛ ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaa ale burunen ye kɛlɛdanga la ani fo ka taa se maliden fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ani maa nana sumalen minnu ni olu ni tora jamanako la tasibilaw kɛra ka ɲɛsin u ma an ka maliden mun sigilen bɛ Faransikaw bara olu ka ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni o ye Haut Conseil des Maliens de France ye Dala Dramé yɛrɛ k'a fɔ
k'a kun ka kan malidenw ka bɔ bawo ko ne ye faransi ta k'a lajɛ mali tunkarankew ka ca yen kosɛbɛ wa u ni bɛ jamana in fɛ u labɛn bɛ diɲɛ don o don ka se ka jamana kɔkɔrɔma don o ni n'u ka nafolo wa ko nin waati gɛlɛngɛlɛn in na u bɛ tasibila de kɛ ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaa ma ani fɛn fɛn buruna ni k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ maa fɛn bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na bɛɛ ka jamana ɲɛmaaw ni fintigilakaw kɔkɔrɔma don yaasa basigi o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ o siratigɛ kelen na an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye Modibo Sidibe ale ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma a yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ senfɛ ko an ka jamana fintigilakaw olu ka ministre min borolen filɛ ni o général de corps d'armée Sadio Kamara ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ko a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele maa minnu ni olu buruna ni o ye fintigilakaw ye ka taa se maa nanama sumalenw ma sivilu ko bɛɛ lajɛlen ka tasibila kɛ ko ka a ka sangafow ani ko nin ko in ye bɛɛ lajɛlen de dusu kasi maa minnu buruna ko maliden bɛɛ lajɛlen a ka fangaɲinitɔn kɔrɔ ani fo ka taa se a yɛrɛ tɔgɔ la ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mali bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sangafo mun na ni o ye den national ye ko bɛɛ lajɛlen ka sangafo in ta kolo la bɛɛ ka a kɛ an walew la ani bɛɛ lajɛlen ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bawo ko an bɛ gu min na ko bi maliden bɛɛ lajɛlen de welelen don bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ko bawo nin waati in tɛ farafarali kuma ye nin waati in tɛ juguyakanw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma a ka kan an bɛ da mun na bi bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye bɛn ni keleya bɛɛ ka se k'o kɛ maa minnu ni olu ni tora nin ko in na tasibilaw kɛra ka ɲɛsin olu ma yaasa dali badabada bɛ se ka nɔgɔya u ye falamete fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client kulorokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ baro kɛra Guni kɔnɔna la maa 300 ɲɔngo olu de yera kɛnɛkan kɛnɛ mun ni hakili falen don ka ɲɛsin ko bogotigiw olu ka kɔn ka furu n'a bɛ wele nanzarakan na ko mariage précoce yaasa ka se ka maaw kunnafoli o baaraw ka se ka dabila bawo ko a caman bɛ kɛ sababu ye ka bogotigiw ninnu ka siniɲɛsigi ka don galama na ONG mun bɛ yen nɔ ni o ye jigiya ye fo ka taa se mairie ani musolakaw ka kulu olu de jɛra ka ni hakilina bila sen kan ko k'a yɛrɛ k'a fɔ dugudenw na ni a ma ɲɛ ko npogotigiw ka furu a ka to o sisanga ka se furu ma waati min na ni o bɛ se ka furu gɛlɛyaw ani fo ka taa se furu tɔw bɛɛ lajɛlen k'u ko o hakili falen kɔnɔna la dugudenw bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu k'a fɔ furu waati dɔw la a bɛ kɛ sababu ye ka gɛrɛntɛ ni gɛlɛya de lase npogotigiw ma kucalakaw bara sifinakaw ye wulikajɔw kɛ yaasa ka maaw wele ko bɛɛ lajɛlen ka se ka tedrali sara tedrali nafa bɛ kɛ mun ye ka ɲɛsin marabolo kɔnɔna ni an ka sigidaw ma k'o ɲɛfɔ kucala sifinakaw ka kulu fo ka taa se musojɛkulu fo ka taa se dugutigiw dinɛ ɲɛmaw ani marabolo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan sifinakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka hakilina in tɛ dɔwɛrɛ ye tedrali nafa ka bon kosɛbɛ k'a yira dugudenw ni marabolo kɔnɔnadenw bɛɛ lajɛlen na ɲɛta ni baara minnu bɛ kɛ marabolo kɔnɔ mairie ka baaraw bɛɛ lajɛlen sirin bɛ tedrali in de la k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka nin musaka in sara bawo ko ne y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ an ka sigidaw kɔnɔna la musaka ninnu sarali ka fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ o de la ko bɛɛ ka jija ka se ka kɛ jamana kanubagaba ye bawo ni nafolo ninnu bɛ kɛ sababu ye ka na ni yiriwaw de ye kaye musolakaw olu ye kumaɲɔgɔn dɔw boloda ka sanga ni avril kalo tile 26 ye ka sanga ni musow jɔyɔrɔ sigida ani marabolo ɲɛta baaraw la k'a ka kan musow ka se ka wulikajɔw kɛ bawo ko musoya tɛ kodenni ye bɛn ni keleya ani an ka sigidaw bɛ ja cogo min na musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la ni hakili falen dɔ y'a k'a fɔ musoya wulikajɔw ani musoya lapasali
o dɔ de ye musow ka se ka u jɔyɔrɔ dɔn k'a fɔ ɲɛta kuɲalajan siraw a foyi de tɛ taa musow kɔ o de la ko musow kan ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan halisa Masinakaw bara kɛnɛya tigilamaw ani kɛnɛyako wulikajɔw kɛra yaasa kɛnɛya bɛ se ka sinsin Masinakaw fɛ yen nɔ cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔna la wulikajɔ mun ni a kɛra kɛnɛya tigilamaw bolo ko a bɛ maa munafa ko o de la ni hakili falen kɛra k'a yira k'a fɔ u ka kɛnɛyasow kɔnɔna la mara bɛ kɛ cogo min na ni o ye gestion ye mairie ani sigidadenw ko bɛɛ lajɛlen kan k'i ka kɛta kɛ bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ko o de la san tɛmɛnenw na majɛ minnu kɛra san 2027 baara minnu kan ka boloda kɛnɛyaso baaraw la sanuyali wulikajɔw b'o o la furakɛli kɛcogo ani fo ka taa se a mara cogoyaw a nafolo bɛ se ka bila yɔrɔ min na k'a lakana ko o wulikajɔ ni o damataw de bɛna kɛ san 2027 yaasa baara minnu b'u bolo laɲini ka se ka sabati Bafula bɛ kaw bara musolaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kalanso kɔnɔna la ka se ka u galabu fɔ ni o de la u ye jɔnjɔn ta k'a di npogotigi dɔw ma minnu ni olu ye kalan kɛ ni o ye baara kalanw ye u y'a yira k'a fɔ baara kɔnɔna la musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo ko ɲɔgɔndanw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ maa 8 kun fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ minnu ni olu ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ musow kun bɛ a la ko o la muso man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye bawo ko moyenne ba minnu sɔrɔla musow jɔyɔrɔ kun bonyana o la kosɛbɛ u ka kalanso kɔnɔna la ni o de ye baara kalanw ye formation professionnelle o kɔnɔna la lycée privé Musa Lamine Kulubali o kalanso de kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la jɔnjɔn taara ka di musolakaw ma ani maa mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ u ye moto jakarta kelen di u ma ko nin ko in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka musolakaw galabu foni ani ka denmansaw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se ka musow ka kalanko ka don bala bawo ko muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida yiriwali la o de la ni hakili falen falen kɛnɛ in kɛra ka musow galabu foni musow ka se ka wulikajɔw kologiriya kalanko siraw fɛ bajangarakaw fɛ nɔ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko dugutigi dɔ ale fagara maaw fɛ maa minnu ni olu ma se ka bugunatigɛ ko in kɛra u ka sigida mun kɔnɔ o de ye 5 ye ko 5 kɔnɔna la maa dɔw nana maa mun ma se ka bugunatigɛ maa 2 ka se ka taa ka marifa bɔ k'a ci dugutigi la ko in kɛra ka sanga ni avril kalo tile 25 ye ko o ko in de ye maaw kamana gan bawo ko dugu maa bɛɛ lajɛlen de dusuma kasira ko nin ko in b'a yɛrɛ k'a fɔ lakana ko a gɛlɛya bɛ yen nɔ maaw bɛ ka siran ka yirayira dugutigi kuturu u ka taa faga tan ko a ye maaw kamana gan o siratigɛ de la wolonwula fintigilakaw ma u ye wulikajɔw boloda yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye dugudenw ye hakaja dugu ɲɛmaw ko fɛlɛ ni dabali kologiremaw ka bila sen kan u bɛ se ka lakana cogo min na yɔrɔsokaw ye u ka mɔni kɛ ni laada dɔ u bolo foroba mɔni mun ni u b'a kɛ u ka yɔrɔ min bɛ ni o ye kifoso ye ka sanga ni avril kalo tile 25 ye sibiri don yɔrɔsokaw ka ba bolofara mun bɛ ni o ye pingi ye maa 100 yirikaw caman taara ka se ka taa nin jɛgɛminɛ baaraw kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ni ladalakoba a bɛ deli ka kɛ u bara maaw bara yɔrɔso kucala kɛnparana o ni a dafɛla bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka taa ni ladalako ko mɔniba in kɛ ko mɔni dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ sababu ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni keleya sigida kɔnɔ ka kɛ sababu ye fana ka ladalako ni o ye seko ni dɔnkoba mun bɛ yɔrɔsokaw bara ka se ka o yakubaya o kɛnɛba o kɛra fala an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruya kɔnɔna la. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda.
Conakry jamana ye a ka tasibila ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka sanga ni bingani wale mun ni o kɛra an ka jamana kan ka sanga ni sibiri avril kalo tile 25 ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko Mali ni Guinée ye jamana kelenw de ye an bɛɛ lajɛlen bɛ dusuku kelen na farikolo kelen kɔnɔ ko o de la a ka kan ni wulikajɔ minnu kɛra ni a kɛra sababu ye ka an ka jamana kɛlɛkɛlaw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ale buruna ani kɛlɛkɛla wɛrɛw ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ani maa minnu joginna ka duwawudon kɛ olu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ Guinée Conakry jamana yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ olu fɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yaasa ka se k'u ka teriya ani badenya ka o yira Mali jamana la Soranisidi jamana kɔnɔna la kunungo avril kalo tile 27 pangulu dɔ o furuna u ka yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Juba kɔnɔna ye aramɛ k'a fɔ ko pangulu in lahala de kun ma ɲi ni o ye sankolo lahala ye ni u b'a wele ko météorologie o de kun ma ɲi ko pangulu ka lama de kɛra sababu ye ka pangulu in foron maa 13 mun kun bɛ a kɔnɔna la fo ka taa se pangulu bolibaga ma ko u bɛɛ lajɛlen olu bɔnna o ni na ka sanga ni pangulu in ka benni ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin nin maa ninnu ma wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ maa minnu ni olu bɛ pangulu ko bunakun kan ka kow sɛgɛsɛgɛ nin ko in jubaju sera ka bɔ fɛn mun na ka fara yɔrɔ lahalaw kan ni o ye météorologie ye ka se ka a ko a kungu ni a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na Congo RDC jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ kunungo tɛnɛ k'u bɛna fintigila ka kɛrɛnkɛrɛnlen sigi fintigilaka mun ni olu ka wulikajɔ bɛna kɛ sababu ye ka sanubɔyɔrɔw lakana bawo ko sanubɔyɔrɔw kɔnɔna la yɛrɛ mɛ k'a fɔ lakanabala de ɲɔɲɛnen bɛ yen bingani wale ni joli bɔn o walew dunanw olu bɛ ka taa sanu ta cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ka taa n'a ye ni jamana kɔnɔden dɔw olu ka janfa n'u ka bɛnbɛnbɛnw ye ani fo ka taa se kuma bɛɛ maaw de bɛ ɲɔgɔn na basigibaliyaw ko o de la fintigilakaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan fintigilaka bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi mun bɛ se ka lakanako ka a sinsin mini ni damandenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa dugujukɔrɔ nafolo bɔli ka kɛ bɛn ni keleya ani basigi kɔnɔna la Tinisikaw fɛ yen nɔ kunnafolidila mun bɛ yen nɔ ni o ye Ziade El Zeni ye ale minɛna kiiritigilamaw fɛ yen nɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ye dankari kɛ kiiritigilama dɔw la ko outrage au magistrat ni maa mun ni a dɔn bɛ kunnafolila in a ka kunnafoli sira fɛ a bɛ tiɲɛ gɛlɛn walima kuma gɛlɛnw fɔ ka ɲɛsin jamanakuntigi ni marabagaw ma o yɛrɛ k'a fɔ ko o siratigɛ de la ko kiiritigilamaw ye wele boloda ni maa kofɔlen ka sanga ni avril kalo tile 24 tɛmɛnen ye u ye maa in minɛ ka a lasago ni ka manda da a kan bawo ko a ye damatɛmɛ walew ani ko ka deli ni outrage ko k'o ɲɛsin kiiritigilamaw ma o ko de kɛn bɛ ka a nafɛmaw olu kamana gan bawo maa in nafɛmaya caman yɛrɛ ani kunnafonilaw ka jɛkulu caman yɛrɛ k'a fɔ ko siga mun kɛn bɛ maa in na ani u ye jalaki mun bin maa in na dɔrɔn o de ye a bɛ tiɲɛ gɛlɛn mun fɔ jamana marabagaw ye ni fɛn mun man ɲi a b'o fɔ ko o tiɲɛ ninnu de digilen don jamana marabagaw la o de la u ye a laɲini ka a lasago ko nɔn tɛ ko a ye dankari kɛ kiiritigilamaw la wa ko o ko ninnu kɛn bɛ ko wɛrɛ de ye ka se ka kunnafolidila in ni o ye Ziadi ye ka a datugu a kana se ka tiɲɛ gɛlɛnw fɔ nanzarala jamanaw kɔnɔna la européenw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ musaka bonyana kosɛbɛ bawo ko ka sanga ni san 2025 tɛmɛnen ye nafolo mun ni a donna kɛlɛ dafɛ ko o dagosi tɛ i jɔ fo dollar wari miliyari 2,900 na diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la san 2025 lamaw cayara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ kɛlɛw cayara ko o de y'a yɛrɛ k'a fɔ kɛmɛ sarala 7 farala a kan bawo 2024 ta kuma o bɔ ko wa san 2026 in jateminɛw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko caman bɛ sɔn ka fara nafolo kan diɲɛ kurukara yɛrɛ ye nafolo min don kɛlɛ dafɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ bɛ danko min na bi diɲɛ ka kalan nafolo min bɛ don maramafɛnw ani kɛlɛ labɛnni fiɲɛ ma ko o tɛ don diɲɛ foyi la tuguni o b'a yɛrɛ k'a fɔ maaw kan ka u yɛrɛ minɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ani bɛn ni kiliya bɛɛ kan ka kɛ o maa ye bawo ko kɛlɛ bɛ ka dadigi min kɛ diɲɛ nafoloko la a fanga ka bon kosɛbɛ Israeli jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn maa 2 olu yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka u kɔ disi da jamana premier ministre Benjamin Netanyahu la kalata nataw la bawo ko
san 2027 kalata mun kan ka kɛ ni maa fila ninnu ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan de u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka premier ministre mun bɛ yen nɔ ka ale ka fanga yɛlɛma Naftali Benati fo ka taa se Yarile Lepidi ni maa fila ninnu ni olu dɔ delila ka kɛ jamana premier ministre ka kɔrɔ gale u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna u fanga fara ɲɔgɔn kan bawo olu fɛla la jamana bɛ ka mara cogo mun na Benyamin Netanyahu ka fanga mara cogo ma olu ja bawo ko a ka fanga bɛ ka kɛ damatɛmɛ ye olu b'a laɲini de ka se ka yɛlɛma don Israeli jamana ɲɛmaaso la hakaja premier ministre ya jɔyɔrɔ olu bɛna u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa kalafili nataw la ka sebaya sɔrɔ ni maa in kan ka yɛlɛma don premier ministre la Israeli jamana kɔnɔna la Irisi jamana ye Iran ka kɔkancɛw ministre ka o bisimila kumaɲɔgɔn mun kɔnɔna la ni Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ni Israeli kɔkancɛw ka ministre ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔna la Abbas Agarashi Irisi y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna wulikajɔw kɛ u se ni u damara bɛɛ lajɛlen na ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin Iran ma bawo ko Iran ni Ameriki ka kɛlɛ in na a ka kan maa ka se ka sɔrɔ mun bɛ Iran kɔkɔrɔmadon wa Irisiw ka kɔrɔmadɔni na o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ko bɛna kun kan hali ni olu ye wulikajɔw kɛ o la k'u bɛna ko min kologiriya o de ye kumaɲɔgɔn ye Irisikaw ka kumalasela ni o ye fanga kumalasela ye porte-parole yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ko olu bɛna fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka wulikajɔw boloda ni kuma in na ka taa se Ameriki jamana ma ko bɛn ni keleya kumaw a ka fɔ basigi kɔnɔna la kumaɲɔgɔnw ko o de nɔ tɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka mugu ni kisɛw ka olu jɔ bawo ko maramafɛn tɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye k'a ka kan nin waati in na bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn basigi ani kumaɲɔgɔn k'o bila sen kan bawo ko o kumaɲɔgɔn de bɛ kɛ sababu ye basigi bɛ se ka na diɲɛ kurukara kɔnɔ bawo ko nin ko in kɛ mɛ sababu ye ka gɛlɛya lase diɲɛ mun ma a bɛ ka maaw kamana gan k'a ka kan kumaɲɔgɔn ninnu ka se ka bila sen kan yaasa fan fila bɛɛ lajɛlen ka mugu ni kisɛ bila ka sigi k'a fɔ bɛn ni basigi o bɛ se ka sinsin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an ka sɔgɔmada in na kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na ani ce jani sugantila yaasa ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan kibaruya lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ ka fara Kasim Tarawele kan Falaye Keyita ale tun bɛ nɛgɛ karafew la ka jaw yɛrɛ aw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ ka sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.